Eh, ebe mun na shi kolen bayana. Foshi. An kasi kun. E ti ka taa so a suma kuwa. Ne dara ne ba bɛ ne bugɔ. K'e bugɔ wa? O kun bɛ ba ye mɔgɔ sugu ye. Ni su kolen bayana i bɛ den bila kɛnɛ ma. A ka so bɛ fan jumɛn fɛ? Yan fɛ. Na ka taa n ka t'i bila so. Ayi. Tɛmɛ ka t'i da su kora. O kuma na e ye mun de kɛ? Foshi. Ayi, o tɛ se ka kɛ. Ne y'a sɛgɛsɛgɛ e ye cɛnni dɔ de kɛ. Sɔn tɛ su kolen bayana e ba tɛ sɔn k'e bugɔ ka tila k'e bila kɛnɛ ma. Fifala in tɛ i ka tɛmɛ ka taa so. Ne ma bɔ k'e de gɛn sisan k'i ka taa so wa? Bila ɲɛ an ka taa aw fɛ yen. Ayi a bɛ n bugɔ. K'e bugɔ wa? Ne tɛ ka se k'o de faamu wa? Na ka taa so a t'i bugɔ. Ayi a bɛ n bugɔ. M'a deli a b'i to yen nɔ y'a mɛn n'a ta a tɛ so. Cɛ he i laban n bɛ sɔn ka fila ta i la dɛ. Bila ɲɛ an ka taa dɛ. Ni mana ne bɛ donna ne bɛ da la. An su. Nse. Ne ba. Nin ye den de ye wa? Awɔ ne den de don. Mais est-ce que e ta ye kɛnɛya ye? Tɔgɔ di tantɔ. Ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin fitinin ne ye nin kari kɔnɔ sisan awɔ kɛ a jɔlen don a bɛ kasi la a yɛrɛ ma. Ne yɛrɛ kun bɛ k'a ɲini bi m'a bɔ kɛ ne bila k'a ɲini dɛ ne yɛrɛ bɛna taga arajo so yɛrɛ la yɛrɛ ka taga a ɲɛnabɔ yen nɔ yɛrɛ bi ne bila k'a ɲini dɛ e y'a ye min. Ne y'a ta kari kɔnɔ yan fɛ a bɛ kasi la a yɛrɛ ma k'a ta a tɛgɛ ma ka nana ye ko n'ale nana ko e bɛna ale bugɔ a ye mun de kɛ. a ye ko dɔ de kɛ o tɔ ne kun na ko m'a bugɔ o de la. Mais o n'a ta o ta su man kan tɛ ka ko ka nin ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin to kɛnɛ n bɛ o de fɔ bi m'an bila ka ɲɛ yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ fililen don n sigilen don n bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ wele k'o k'a ɲini k'a na diyan nɔ bi m'an bila k'a ɲini dɛ Mariam na yan. Walɛ mɛlɛkɛnin yɛrɛ bɛ ka siran e ɲɛ. Na. E ye mun de k'a la yɛrɛ. Ko ma fɛn k'a la sa a ye ko dɔ dɔrɔn de kɛ ne ko ne b'a bugɔ ne y'a bagabaga o la dɔrɔn dɛ a bolilen filɛ ne ten tɔ ka na Mariam i ye dumuni yan i kora. Mais a bɛ ka siran mun de la mun de bɛ yen. I b'a sɔrɔ a ye ko lankolon min kɛ n'a bɛ ka siran a bolo ne tɛna foyi k'i la na i ko i ka dumuni kɛ na ne tɛna s'i ma mɛn i ni ce i ye ma mɛn i ni ce ni baraji. N'i ma ji d'a ma a k'a kori. Awɔ n bɛna n'a ko sisan nɔ. I y'a dumuni d'a ma a bɛ n'a fɔ bi ma nin to kɛnɛ ma dɛ. Bi m'a bila kɛnɛ ma dɛ. I ni ce ne fa y'a mɛn i ni baraji yɛrɛ de. E tam Mariam e kun taara ha Mariam i tɛ kuma a fɛ dɛ k'e kun taara min sani e tɔ dɔrɔn sisan ka yɛlɛ ka taa ne tɔgɔ tiɲɛ wa parce que i taara fɔ Bajalo ɲɛna ko ne bɛ k'i bugɔ o donna ta min sɔrɔ ka ɲɛ bi taa i taga fɔ mɔgɔ wɛrɛ min i bila du kɔnɔ ha Mariam a tɔ tora o de san nɔ yɔrɔ i tɛ kuma a fɛ k'e kun taara min ne ko ne bɛ y'i bugɔ kɛ ne ka bugɔli tɛ la walayi. A kɛra cogo di? Nse. Mariam a kɛra cogo di? A ma kɛ cogo la a dun kɔli b'i bolo. Ko depi ni sɔgɔmada Mariam bɔra ka taa yala la n'a ma taga fɔ mɔgɔ ɲɛna ko ne bɛ ka juguya kala t'a fɔ ko ne bɛ k'a bugɔ Mariam b'o dama dɔrɔn la kɛnɛ ma yan ne dun ko ne b'i bugɔ ne ka bugɔli tɛ la ne bɛ sin k'i faga siɲɛ kelen fu k'a den ka to yen man. Non Mariam o ma ɲi denmisɛnnin kɛ ka tilen de quoi mais ni denmisɛnnin jɛngɛnna a ma ɲi e bɛ taa sukuru k'i kunfɛ cogo di ni kelen juru don a la y'a mɛn dɔ ka t'i da. Sere kelen den ka to yen man a ɲɛfɔ. K'a ɲɛfɔ fɛnɛ. O dusukasi kan yɛrɛ. An fɔ ko e mago bɛ ne na de wa. Ne mago de b'i la kɛ mais. Ɲɛfɔ kɛ i tɛ la su kolen don. Su kolen don.
Tata. Nanti sa. Nda yo na mume. Ke bila to ringa ce tata. Chagera fuma we ala dangan ke. Cene nyini seni bolo bela jire na pour que ne se ke to na suma cha gelana matro wale billahi. Ibe nyini iga mune be bolo. Tata ne ka fembe bolo ha. Mun ga wusa ne yɛrɛ ma diɲɛ tigɛ kɔnɔ. Ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan wa. He. Kana nyini iga fɛn tɛ bolo nti dɔ ine ma deli ka ɲɔgɔn ye kulo b'a la. Bitaw ya. Amen. E b'a la Iga fɛn tɛ bolo. Ngache. O mina ne ka ndengo kɛra cogo di? I den jumɛn? Den t'i bolo ma f'i ko den t'i bolo wa? Tata o kuma to yen sa. O mina e t'a kalama ko ne kun minɛlen don wa? Ne mago foyi t'o la. O foyi tɛ se ne ma. I tɛ hakili sigi ka kuma. O Xanax de don. Den tɛ ne bolo o ye mun de kuma ye? Den t'i bolo bi, den t'i bolo sini. Wa i k'i fara ka bɔ n na. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n tɛ fɛ k'an ne lajɔ manamana k'an fila le kulo b'a la k'o tɔ ye denko kuma ye kulo b'a la. Mun mɛnɛ n'i cɛ o ye denko in dɔrɔn de. Ne den di ne ma dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn na quoi. E k'a jɔ cogo lajɛ. E ye fa de ya? E bɛ kɔnte fa yɛrɛ fɛ yɛrɛ ya? Jɔn bɛ e jɔlen k'e ye fa ye? Ne y'o de f'i ɲɛna sa. Denko in dɔrɔn de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. N'a man di ye ne ka kɛ ɲɔgɔn mɔgɔ ye. Ne den yira ne na an ka fara ɲɔgɔn na quoi. Ko den. Ni n taar'i bila denzini kɔnɔ o t'i bɔ wa? Ne mago t'o la wo. I b'a dɔn aw ka tapaji nin ne tɛ siran ɲɛ koyi. Ka to k'i yɛrɛ la fili bin na ko fɛn dɔ a bɛ tan. Ne den tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ den dɛ. Taa ne den ɲini ka na ne den di ne ma a banna. Hali ni ne ma ɲɔgɔn ye fo ka diɲɛ fara lahara kan. A banna. E m'a dɔn e tɛ miiri? Kamalenkɔrɔ a jɔlen de k'ale den. Don min na e ye ne ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la i bɛ miiri o don na? Bi de bɛ jɔlen ma k'e den. E k'a jɔlen lajɛ. Hɔrɔnkolo. A tɛ miiri a tɛ tasi. N bɛ mun f'i ɲɛna ka na ne dɔgɔya. Ne y'a f'i ɲɛna ko denko in de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. Denko in kɔfɛ i ka dɔgɔyalima man ka yɛlɛ ne ta kan parce que ne y'a ɲini cogo na sugu bɛɛ la n ɲini ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni. Ne y'a yir'i la ne bɔra ko min na n ka cɛ ko ɲuman de tun tɛ. Mais ne regretté ko n den ka cɛ ale ka i ka denko yɔrɔ yira n na. O ka bɔ i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ bɛnna a banna. Muso ta tɛ den yan o de kuma fɔ ne ɲɛna. A fɔ ne ɲɛna ko muso ta tɛ den ye. I t'i bɔ ne da la. N bɛna min f'i ye bi ka k'a da ye. N tɛ fɛ k'i ye n ka ɲɛnamaya la bilen i tulo b'a la. N'i donna ne ka ɲɛnamaya la ko denko don ko a tɔ ye denko ye i bɛ min ɲini i b'a sɔrɔ bɔnɛ. Joli ça va? Ça va. Kan jumɛn? Kan foyi tɛ. A kɛra tile fila yɛrɛ. Dɔɔnin dɔrɔn. Mun de bɛ telefɔni na? A ma san fɔlɔ. Munna? Fosi. wari de t'a bɔ wa? Ciw de ka ca. Ciw de ka ca. Mais ne ye wari de d'e ma k'i ka telefɔni san pour que ne ka se k'e wele. Ne m'a f'i ɲɛna ko ciw de ka ca. Han? A girin kun. E ma wari di ne ma ne ka telefɔni san. Telefɔni tɛna kɛ ne de ta ye. E ka kun k'a girin sisan. Munna? Parce que ne b'a girin kun minɛ i b'o dɔn. Parce que ne bɛ ka to ka wuli k'i wele k'i jɛ quoi. M'a f'i ye debi wari di kuma ko n'i ka wari di kun ye ka ne tɔɔrɔ n'i ka wari minɛ wali ka wari de d'i ma. Han? Ka wari di cogo di? E ye wari de d'i ma k'i ka telefɔni san. Ne m'a f'i ye k'i ka wari di ne ma k'i bɛ ne tɔɔrɔ m'a f'i ye debi wari di kuma wali e bolo ko telefɔni ko de bɛ ne na. Ne tɛ tɔɔrɔba den fɛ dɛ wali min ka wari ta ka d'i ma dɛ. Ka wari ta ka di ne ma. O ye dusu kan ye ne m'a fɔ ni dusu ye. Ne m'a fɛ ko ma telefɔni san fɔlɔ wali e perese kun n ka ciw de ka ca ni n ye kunkolo lafiya waati n bɛ telefɔni san. O ye fuba tɛ n y'a mɛn. K'an bɛn. Cɛ ne ka cɛ kan jumɛn bɛ yen ko kan cɛ an ka cɛw mina mun de b'i la wala foyi tɛ na cɛ furaselen sigilen don tantɔ ma se ka nin faamu dɛ cɛ bɛ kɛ cogo di cɛ n'i ma nin dabila nin ma ɲi dɛ mun de b'i la i k'o de fɛ yen ko foyi tɛ na foyi tɛ yen foyi ok foba tɛ yen cɛ ninnu yɛrɛ ka yɛlɛma kuraw ye mɛ nin sɔ wala komi ne n'u tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo kɔrɔlen mɛ n kun ma deli k'u yɛlɛ la fɔlɔ nin fɛnɛ n'an ka o donna an fan tɛ kelen wa minnu taara moto la ka taa ne b'u sɔ wala mɛ e ni ɲɔgɔn dɔn cogo di hakili t'a la
Bisini mun bɛ n bolo Fatimu awɔ o fɛrɛlen o de i b'a dɔn ne sigara fɛn na a mɛnna cɛw visage bɛ ɲɔgɔn na awɔ kɛ mais a yɛrɛ kibaru Fatimu yɛrɛ ne n'a fɔ mana ka ɲɔgɔn dɔn dɛ cɛ i paw baro de o to ne ni jo bɛ ɲɔgɔn kan a mɛnna mais a furadama ma deli ka nin kuma fɔ ne ɲɛna cɛ gɛn kɔnɔ n ka cɛ mɔgɔ b'i ka mɔgɔ bɛɛ yira ayi mais an bɛɛ dɔgɔnin ye ɲɔgɔn ye sa an ka cɛ yɛrɛ kan k'o bɛɛ kalama ou bien o fɛnɛ b'a la ɔn n'o tɛ ninnu ye n ka bilakorodenw yɛrɛ de non cɛ b'a dɔn nin élément ninnu ka feere tɛ jɔ ninnu ka teli ni dɔn ninnu kana filɛ k'u b'u sen na dɛ mototigi ninnu kun salen don ne ka paw la i b'a di ninnu ma sisan u bɛ taa ɲɛnabɔ ka na d'i ma o ye fo b'a ten ma n ko minnu présenter la n bɛ baara kɛ n'u ye cogo min na i yɛrɛ fana bɛ se ka baara kɛ n'u ye ten ma parce que dugu in na n dara cɛ fɔlɔ min na o ye de quoi bon est ce que ne ninnu bɛ se ka bulo kɛ cɛ n ka cɛ n bɛ ka mun f'i ɲɛna ne tɛ minɛnkolon d'i ma sa ne ye fɛn fɛn d'i ma k'o kun ka kɛnɛ o kun ka kɛnɛ de ne b'a dɔn mais ne ni bilakoro tɛ se ka baara kɛ quoi cɛ sabali sa i b'a dɔn denmisɛnnin ninnu filɛ quoi an yɛrɛ kana ye terre dɔ kan an ka to k'u bila ka taa an ka pa la mun bɛ se ka mun gérer an k'olu d'o ma sa ne yɛrɛ bolo o dɔrɔn de don quoi Courage Annex n y'a f'i ye cogo min na an k'a to tan ne ninnu tɛ se ka baara kɛ ya sanse komi ne kun nana n'a ye n ko n bɛna aw présenter la de quoi ale y'a yira ale n'aw tɛ se ka bulo kɛ quoi a b'a bila quoi an bɛ ɲɔgɔn ta so y'a ma y'a ma non aw kana dara nin na y'a ma o kɛlen don ne tun bɛ fɛ an bɛɛ de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sanse o kɛlen y'a ma an b'a kɛ ten cɛ n ka cɛ ye man ye bi ne t'a dɔn ne bɛ se ka bɔ ni nanfɛnw ye ka na ko n bɛna n'olu présenter la i ka tila ka taa ni système wɛrɛ cɛ ye n tɛrɛ a ma diya n ye walayi i jɔ sa i tɛ na fiya taara i tɛ mangi fɛnɛ tɛ e tɛ nanfan ninnu dɔn ne ninnu de bɛ RNT kelen kan an bɛ ɲɔgɔn suwa quoi ne y'a f'i ye cogo min a to ten man ayi mais ne tɛ se k'a to ten o y'aw cɛla kɛlɛ de en tant que ne de nana ka n'u d'e ma e man ka ban ne bolo cogo si la wa ni bonya bɛ ko la wa mais i ye mangi kɛ n na trop cɛ nin digira ne na Gordon e b'a ɲina fɛn dɔ de kɔ mɔgɔ i tɛ se ka don ko dɔ la k'a sɔrɔ a man di i yɛrɛ o n kɔni tɛna se ka ko ye ka kala ye ka tila k'a ɲɛ tugu a la mais i kɔni b'a kalama mɔgɔ diya ye fɛn bɛɛ fɛnɛ man ɲi ma ou bien a bɛ se ka kɛ e bɛ ban ninnu na bi n ka cɛ sini position dɔ système dɔ bɛ na olu de b'o pratiquer a bɛ ɲɛ e bolo quoi a mana gɛlɛya cogo o cogo ne de ko ne bɛ don n sagona da fɛ e man ka ban o fɛnɛ ma quoi n'o y'a ye i bɛ ka tɔgɔ in fɔ cogo min na ko Gordon dɛ e man ka ban ne bolo cogo si la quoi Jpr ni nanfan ko de don nanfan duman bɛ ne bolo minnu solen don ka tɛmɛ e k'olu to yen sa ne nana ni ninnu ye u b'a dɔn k'e n'u bɛ mankan na mais mun de la u ma sɔn k'o fɔ ne ɲɛna u ye e ye o mais ne b'olu sara e la u mana ni kɛlɛ position cogo min na e fɛnɛ man k'o yira ne na quoi a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo k'a ban mankan tɛ se ka na don kelen k'a ka ban o don bɛɛ o mais en tant que aw bɛ ka taga ni ɲɔgɔn ye don dɔ la a bɛna ɲɔgɔn faamu mankanw bɛ tunu a bɛ ɲinɛ nin ma don dɔ la quoi mais ne fɛnɛ ma kɛlɛ position yir'u la seulement ne ko n tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais o toujours kɛlɛ de rancune de bɛ kɔnɔ u nana ka n'u sigi u y'i fo k'u tɛgɛ d'i ma k'u sigi ne yɛrɛ bolo mankan foyi t'o la ne y'a yira olu de bɛna d'e ma baara la olu de kun kan ka muruti tiɲɛ na an ne nin tɛ se ka baara kɛ mais u bɛna d'e mun ma f'e k'i sago k'u la ne yɛrɛ dimina k'a yira nɔ e tɛ se ka baara kɛ n'o ye tiɲɛ yɛrɛ la i ye na jɔn yɛrɛ la quoi ne yɛrɛ ne tɛ se ka to yan nɔ siɲɛ ne b'a bila quoi walayi nin ko ninnu ne jɔnba yɛrɛ ninnu man di ne ye. Chéri i b'a dɔn ne pereselenba de don mariage in ka kɛ yan u b'a fɔ ko muso bɛɛ ka lamisa kelen juru b'a la n'i ta dɔn n sera a ka di i ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la mais i hakilila latigɛ nin kɔni nin mariage kelen nin bɛ kɛ yɛrɛ wa bɛɛ b'a yɛrɛ b'a dɔn ko wari ka di ne ye fo nin mariage yan fo nin ka fɔ de e b'a dɔn e ka di ne o oui grand sœur yɛrɛ mɛnna dɛ sɔn bɛ se sa a bɛ na sinon ne yɛrɛ kan ka taa baara dɔ la i ma mais n y'a faamuya mais sɔn bɛ se sa a bɛ na grand sœur k'a jumɛn de bɛ yen wala a kɛra fama ye dɛ i ɲɛna fi bare tun bɛ na a bɛ kɛ tan tɔ aw somɔgɔw dun baasi t'a la kɔni a ye dɔ di non baasi tɛ komi i dɔgɔmuso ko k'i mago b'an na o de y'an seko ye yan nɔ bi sinon baasi foyi tɛ yen nɔ o diyara n ye ne y'a fɔ a ye k'a k'i wele ka na mariage bɛ ka se
ko fosi de ma kɛ bɔn ne yɛrɛ y'a ye o la n tɛ se ka n sigi ten tɔ mafitini ne n dɔgɔnin de don n k'a k'i wele ka na an ka kuma ta ɲɔgɔn da kɔnɔ n'a sɔrɔ i hakilina ye min ye i tun bɛ se k'o fɔ. A diyara n ye a bɛnn'an ma halisa an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ sababa ma komi ne yɛrɛ ye mafitini ɲininka kuma caman ne b'a ɲininka a b'a fɔ ko ko ma foyi tɛ yen nɔ sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn aw mago bɛ fɛn mun na paseke woro ni fɛn minnu kɔni kan ka taa olu bɛɛ kɔni taara ka ban mɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn e hakilina ye mun de ye aw mago bɛ mun de la. c'est vrai woro ni furu nafolo ninnu olu taara mɛ olu talen o tɛ se ka kɛ furu bannen an bɛ don min na ko bi fɛn camanba de b'o o kɔfɛ yɔrɔ mafitini filɛ denmisɛnnin don a ma fɛn f'e ɲɛna mafitini ka minɛnw kan ka sa finiw kan ka sa fini ninnu si man ka sa yan nɔ a bɛɛ kan ka sa kɔ kan de. Ne dun ye nin mafitini ɲininka a ma fɛn fɔ ne ɲɛna ninnu si la dɛ ne bebe. mafitini ma deli ka furu kɛ a tɛ ɲɛdɔn nin ko nin na wa a da ka girin kuma ma k'a fɔ ko n bɛ nin fɛn fɛ o ma nɔgɔ a ma hali ne yɛrɛ ka mariage la ne cɛ ye wariba de di ne ma ne taara kɔ kan ka taa n ka minɛnw san minɛn tɛ minɛ n'i ma minɛn min san ne ye minɛn camanba de san finiw b'o la segi kilasimaw b'o la yiridenw b'o la a ka ca kuwa ni n sera ka wari d'a ma a k'a labɛn a ka taa ka minɛn san ka na o tun bɛ fɔ an na. N y'i ka kuma faamu mɛ an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo paseke a bɛ ka kɔkan taga min fɔ an bɛ se k'o sen bɔ a la minɛn min bɛ feere yen nɔ olu kelen bɛ sɔrɔ yan nɔ an bɛ se k'a ɲɛɲini yan yɔrɔ la cogo dɔ la o tɛ se ka kɛ o kɔni ye ne hakilina ye. ayi o tɛ se ka kɛ dɛ i b'a dɔn an bɛ don min na ko bi fadenya tile de bɛ yen n'i ka kɔɲɔ bɛ yen nɔ f'i terimusonin bɛɛ ka ɲɛbɔ e fɛ mafitini dun ye denmisɛnnin de ye a ma nɔgɔn dɛ o tɛ se ka kɛ. Grand sœur an ka ko layɛ an ka ɲɔgɔn bolo kuwa paseke ne yɛrɛ filɛ ne bɛ débrouiller de la ne ka baara cogoya a ma nɔgɔn dɔɔnin kuwa mɛ furu kɔnɔna na tagalen ɲɛfɛ ko caman b'a kɔnɔ kuwa furu tɛ tile kelen ko ye bɛbɛ tɛ kuma ni grand sœur ye. ayi kana na ne dɔgɔnin da don nin kuma in na mafitini filɛ a tɛ se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ n'a sɔrɔ a bɛ se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ ne t'a fɔ k'a k'e wele ka na. ok grand sœur n y'a faamu mɛ n bɛ taa so n bɛ hakili jagabɔ kuwa siɲɛ wɛrɛ n'i nana an b'a kuma tɔ ɲɛnabɔ kuwa awɔ bebe an tɛ taga o la. Mama na Comment mumé? o kuma an bɛ kɛlɛ yɛrɛ la An bɛ kɛlɛ lagɛ. E ye mun kɛ o don a bɛ ɲɛna k'a bɔra ne kɔnɔ dɛ. cɛ mama sabali sa ne ye mun fɛnɛ kɛ. I ye mun kɛ i b'a dɔn. cɛ e yɛrɛ b'a dɔn e ni ne tɛ kɛlɛ sa e ye ne daga wuli ni kelen de han. Omo e bɛ ko dɔ kɛ ne la a man di ne ye sa a tɛ bɛn ne ma yɛrɛ. N'a fɔra ne bɛ bɔ an fɛ yen nɔ ka taa aw ka gɛrɛn na e bɛ tila ka taa ni mɔgɔ sidɔnbali ninnu sigi kɛrɛfɛ olu ka manamanakan fɔ mɔgɔ ma. ne y'a faamu ni ne ye dimi kun bɛɛ yan O de ye ne dimi ne ye. yafa ma san n jo t'a la hali chaque kun bɛ k'e ɲininkali kɛ san. Omo kuma bɛ don ya fɛ a bɛ bɔ ni ɲa dɛ a m'a f'i ɲɛna k'i ka cɛnin tɔgɔla kuma yɛrɛ a fansi a bɛɛ bɔ n ka vi la. I bɛ fɛ an ka kɛlɛ tuguni de wa. oye sa yafa ma san n jo t'a la an ko gɛmu yɛrɛ bila sini k'a ɲuman bɛ e yɛrɛ famana ka segin a yɔrɔ la dɛ. Ne bɛ taa e ka yɔrɔ la cogo di i bɛ taa yɔrɔ la i bɛ bonya yɔrɔ min na dɛ. cɛ kana to ka nin kuma sugu ninnu fɔ sa. Munna an t'a fɔ e ye mun kɛ dun. oye sa an k'o bɛɛ bila o ye kɔrɔlen ko ye a lajɛ tile fila in na e ka taa bɔ an ka ziwa la yɛrɛ. ok y a pas de problème komi sini ye weekend ye sini ne taga. sini awɔ o ma cun. ayi a ma ci ne bɛ sini de sɔrɔ. ok fo waati
An bɛ ɲɔgɔn ta yan sini. k'an bɛn. Se y'a bila. Mama. A ye du ta ne. Mun I ko sini k'i bɛ taga. N tɛ fɛ i kelen ka taga. ne kelen tɛ taga ne ni jɔn na ta sa. Ne bɛ fɛ i ni fɛngɛ. Jɔn A ka ɲi taga. o da ka di o